Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera se yɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Ambi alamisala limana o be tali kɛ min ye mars kalo ale tile 28 na san 2024 an balima joliba jabarani filɛbaw radio joliba lamɛnbagaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an minnu sigin bɛ ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati kɔnɔ bi kuma an b'aw fo dantɛ foli min na min ye gafew ye olu sɛbɛkɔrɔ bɔra bi kuma na minnu bɛ k'an filɛ nin waati na an b'a fɔ na aw danse gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan limana o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon min ye le soir de Bamako ale bi yan reflet d'Afrique ale fana b'an bolo kɔrɔ yan min ye les échos ye welewele ale bi yan le républicain ale fana bi yan fo ka taa se le pélican limana ni fasiri de sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bi nin waati in kofɔ awa ne jateminɛ kɛ limana min ye furanjɛla fanga ye awa transition min bɛ an kunna sisan ko a sera a dan na sabu waati min kun fɔra awa k'a fɔ kalo 24 ko ka o de di ayiwa furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma ka baara kɛ ni o ye n'i y'a lajɛ sariya min taara o ko la ni ye jateminɛ kɛ min bi loi n'a fɔ décret numéro 2022 0335 PTRM min taara juin kalo tile 5 san 2022 awa ko sariya in mana ko a sera a dan na sabu a kun bilalen bɛ kalo 24 awa ni jateminɛ kɛ mars kalo tile 26 tɛmɛnen na o de kun ye awa ko yɛrɛ bannen yɛrɛ ye fasiri de sɛbɛn n'o ye Nouvelle Horizon ka kuma ya ko awa jɛrɛjɛkulu camanba de wulila ka ɲɛfɔli kɛ ka laɲini kɛ ka fɔ min ye furanjɛla fanga ye awa a ka dansigi k'a ka baaraw la walima ni fɛɛrɛ min bɛ tigɛ o fɛɛrɛ ka tigɛ joona walasa min ye kalataw ye olu bɛ se ka labɛn cogo min na wa n'i y'a lajɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kun ye hakilila min ta juin kalo tile 5 k'a fɔ ko kalo 24 bɛ di kalo 24 tɛmɛna jamana a tɛmɛnen kɔfɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ i n'a fɔ Rassemblement des forces patriotiques Malikura n'o ye M5 RFP Malikura ye olu ni parti yɛlɛma maaw politique tɔn yɛlɛma olu ye communiqué kɛ ɲɔgɔn fɛ u ko san saba ni kalo 8 ɲɔgɔn na o de kɛra ko baara min kɔni n'olu hakili tora o la o ye k'a fɔ de furanjɛla fanga bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka taa waatiw bɛ didi ka taa nka k'a ko kɛmɛ i b'a fɔ ko jagoyala ko ka fanga sigi maaw da la o ye parti yɛlɛma ani M5 RFP maaw Malikura olu ka bataki u ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ awa n'i ye jateminɛ kɛ limana u y'a ɲini fana ko u bɛ min ɲini bi min ye sigafɔ ye sigafɔ ka boloda jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ o laɲini bɛ kɛ min ye o ye k'a fɔ furanjɛla fanga ka se ka jɔsen sɔrɔ walasa mɔgɔw ka se ka bɔ nin furanjɛla fanga in kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen o k'a ma ko appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali ale fana ɲɛmɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni waati in na k'u bɛ ka ko kɛ ko min bɛ yen n'a bɛ sariya sɔsɔ wa ko u b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ joona kalata min n'o layidu taara u fɛ kalata in ka se ka kɛ joona n'i y'a lajɛ magistrat kɔrɔ min n'o bɛ nin jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ n'o ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ale y'a lase k'a fɔ ko politiko gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ani furanjɛla fanga yɛrɛ caman faralen bɛ a kundama kan k'u kɛlen bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ k'u kɛlen bɛ ka jamanadenw bila misigi kɔnɔna la k'o de y'a to n'i y'a lajɛ février kalo tile 20 tɛmɛnen appel du 20 février maaw kun y'a ɲini k'a fɔ ko jamana ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye baara ye walima n'u bɛ se ka jamana sariya bonya k'u bɛna o dansigi k'o la o ko min ma ko désobéissance civile o mana bɔ yen nɔ limanaw kununko araba mars kalo tile 27 n'i ye jateminɛ kɛ
san 2024 Kodem n'o ye Hussein Amion Gindo ka tɔn ye limanaw ale fana ye bataki kɛ ani parti ADEMA PAEJ olu fana bɛɛ lajɛlen bataki kɛ u ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min bi parti Kodem ɲɛma Hussein Amion Gindo ani ADEMA ɲɛma min bɛ sisan n'o ye Abdul Karim Konate k'u bɛ a ɲini faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko kalata min bɔra dɔw kɔrɔ ni waati a fɔra k'a fɔ waati ni fitinin dɔrɔn léger report ko waati bɛna di ka se ka kalata baaraw kɛ nka ko hali sisan waati ma se ka fɔ o ko la ADEMA ale ni Kodem olu fana ka bataki min n'u y'o kɛ o y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ Mali yɛrɛ faranjɛla fanga tɛ a bɛna fɔ kɛnɛ langolo de don sisan sabu ko sariya foyi tɛ yen faranjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni min ye a bɛ fɔ min ma ko vide juridique o b'a jira k'a fɔ ko faranjɛla fanga bɛ waati min na ko sisan o tɛ ka baara kɛ ni sariya ye wa ko sariya min kun kɛlen bɛ ka u yamaruya kalo 24 o tɛmɛna ko faranjɛla fanga tɛ ka baara kɛ ni sariya ye bilen a bɛ n'a fɔ jamana limanaw a tɛ ka labaara ni sariya i n'a fɔ ADEMA ani Kodem bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na kɔfɛ parina fana ye bataki kɛ Cɛbilen Darame ka tɔn olu ko olu kɔni bɛ laseli min kɛ olu bɛ hakililaw de di faranjɛla fanga ma hakilila ninnu dɔw bɛ tali kɛ ko u ka lajɛ u ka waati dɔ di jamanaden bɛɛ ka wele u ka waati dɔ di ko kalata ka se ka boloda o ko la min ye an ka finitigiw ye olu ka wele jamanaden gansanw ka wele politikimaw ka wele bɛɛ lajɛlen ka wele bɛɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan ka se ka waati di walasa min ye kalata ye a ka se ka labɛn joona limanaw nin b'a jira k'a fɔ bi ni hali ni maa min ma fɛn fɔ maa ye bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ ko politikimaw ko nin bɛ sɔn ka kɛ hali u ka fara ɲɔgɔn kan sababu ye don nataw la ka se ka ngara da faranjɛla fanga la k'a fɔ min ye jamana ye kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda olu ka boloda joona fasiri n'o ye Nouvelle Horizon ye a ko waati nin laseli bɛ ka kɛ waati min na limanaw o y'a sɔrɔ jamana tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen o bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛya la gɛlɛya min bɛ yen o bɛ tali kɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ sanni feerew la ani nin waati in na limanaw jamanadenw caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni u caman y'a jira k'a fɔ ko faranjɛla fanga kan ka sira caman de ta walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya u nikun na sabu muɲu waati janyana kosɛbɛ ko ninnu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan limanaw k'a bɛ sɔn ka wolo ngara dali de la kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ tuguni ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ sen na sisan ko premier ministre ko CNT maaw bɛ fɛ ka gɛn ka bɔ premier ministre la o ko min ma nanzarakan na ko motion de censure nka kuma in limanaw ko tiɲɛ tɛ sababa tɛ jɔnni de y'o kuma fɔ ko sababa tɛ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale de ye nin kuma fɔ a ko ŋunuŋunukan bɛ sen na k'a fɔ ko CNT maaw k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko ka gɛn ka bɔ premier ministre la ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko nin kɔni ye maa dɔw de ka janfanw talen ka fara ɲɔgɔn kan walima maa dɔw de bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka premier ministre yɛrɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka tɔgɔ tiɲɛ walima k'a fɔ u bɛ fɛ ka bɔ premier ministre la n'o tɛ ko CNT kɔnɔna la ale m'a mɛn CNT ɲɛmaa da colonel Maliki Diaw ale m'a mɛn commission SIDA k'a fɔ ko motion de censure n'o de ye ka sariya labaara premier ministre ka gɛn ka bɔ premier ministre la yɔrɔ ni motion de censure yɛrɛ kɔrɔ lajɛ fasiri ka ɲɛfɔli la dɔwɛrɛ tɛ o député minnu bɛ yen walima faranjɛla fanga kɔnɔ bi yɔrɔ CNT maaw olu de y'an ka député ye k'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn a la k'a fɔ ayiwa premier ministre bɛ ka baara min kɛ jamana ka hakilila tɛ wa jamana ka nafa t'a la o kuma na an ka fɛɛrɛ kɛ a ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na o de ye motion de censure yɛrɛ kɔrɔ ye min ye conseiller Abubakar Sidiki Fɔnba ale ko kuma min bɛ senna nin ye ko nkalon don nkalon de nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ka se ka premier ministre k'a tɔgɔ tiɲɛ ko n'o tɛ kuma in tɛ tiɲɛ ye dɔw de ka ko labɛnnenw don kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kuma na limanaw a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ bi tile min na limanaw i tɛ da la k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen k'o bɛ se ka kɛ Mali jamana kɔnɔna la kabi lawale ayiwa i bɛ waleya dɔw mɛn nka bi in na a bɛ sen an ka jamana kɔnɔ dɛ limanaw ni kabako ko dɔ ye min n'a kɛra Sikaso mara kɔnɔna la ayiwa ko denmisɛnnin kaburu don o de yera Sikaso mara kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Sirakɔrɔni ye yɔrɔ min filɛ nin ye ni denmisɛnnin furew caman de sun donnen bɛ yen fasiri ka ɲɛfɔli la limanaw a bɛ n'a fɔ minnu bɛ baara jugu kɛ u b'o de kɛ ka denmisɛnnin fitininw
awa k'u bɔnɛ u ni na nin cogoya la limana n'i y'a lajɛ ko nka a kɔni bɔra dɔw da a ma bɛn sabu min ye Sikaso ale brigade de recherche commissariat de 2e arrondissement olu ka cɛdenw ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a ko la nɔ bɔra la sabu a jarala k'a fɔ ko farafin furakɛla dɔ tɛgɛ kɛra o la ani maa caman wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ nin baara in na Sikaso limanaw a jarala k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ denmisɛnnin fitininw olu de bɛ bɔnɛ u ni na ko maa min minɛna n'o ye farafin furakɛla in ye ko kuma min b'a da limanaw o de k'a fɔ ko a bɛ denmisɛnninw furakɛ wa ko denmisɛnninw n'a y'u furakɛ k'u bɛ yɛlɛma ka kɛ sa ye ko kɔfɛ olu denmisɛnnin ninnu bɛ tunu cogo foyi tɛ dɔn o la yɔrɔ n'i ko denmisɛnninw e b'u furakɛ kɔfɛ olu bɛ tila ka tunu e ko k'u bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ sa ye kɔfɛ maaw taara bɔ mun kan limanaw o ye ko sirakɔrɔni ayiwa denmisɛnninw dɔrɔn de ka kaburudon bɛ nin yɔrɔ in na denmisɛnnin furew dɔrɔn de don bɛ a yɔrɔ in na yen nɔ yɔrɔ denmisɛnninw bɛ furakɛ a n'u bɛ yɛlɛma ka kɛ sa ye o n'o kɔni tɛ kelen Suwadi Bamako y'a jira k'a fɔ a lawale laban min kɛra limanaw o kɛra Masikalo tile 17 tɛmɛnen na ko dugu min n'o ye sirakɔrɔni ye a filɛ nin ye Loloni commune na Sikaso mara kɔnɔna la awa muso dɔ san 26 limanaw muso in ale kɔni taara n'a den furakɛli la nka a ma segin a n'a den ma segin dɛ limanaw hinɛtɔ ko don ko polisiw olu ka sɛgɛsɛgɛli olu de kɛra ko ka se ka bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen gundo kalama n'i y'a lajɛ ko musolaka in yɛrɛ yɔrɔ a yɛrɛ polisiw y'a yɛrɛ minɛ ka taa se ko min ye gilasi feerela dɔ ye ani maa dɔ bɛ yen min kɛra sababu yɛrɛ ye k'a ni gilasi feerela in ɲɛ yira ani fana farafin furakɛla in polisiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw den fa de sa ale de ye lakanabaaw sɛgɛrɛ k'a fɔ ale furumuso taara den furakɛ nka a seginna k'a sɔrɔ den tɛ a bolo n'i y'a lajɛ limanaw contrôleur principal Basiru Keyita ale de ye Sikaso polisi ɲɛmaaba ye ale de ye ɲɛfɔli kɛ a ko la a ko 2e arrondissement polisiw Sikaso k'u ye sɛgɛsɛgɛli gannen minnu kɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu taara bɔ muso dɔ ale de ye den ba ye den min tununa wale laban in na u kɔni taara n'ale 2e arrondissement na limanaw o kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli gannen u kɛlen kɔ k'a ɲininka a na kɛ a ye maa dɔw tɔgɔ fɔ o maa ninnu na a na kɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye farafin furakɛla in ko dɔ de kɛra sababu ye k'ale ni o ɲɛ yira o ye gilasi feerela dɔ ye ko a na kɛ a taara den furakɛ yɔrɔ dɔ de la limanaw den ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ maa min kɛra sababu ye k'a ni gilasi feerela dɔ ɲɛ yira gilasi feerela in de y'a fɔ a ɲɛna ko ne bɛ cɛkɔrɔba dɔ dɔn i tɛ taa n'a ye o fɛ yen o bɛ sirakɔrɔni a taara n'a ye o cɛkɔrɔba in fɛ yen cɛkɔrɔba in yɛrɛ si janfara kosɛbɛ sabu k'a bɛ san 90 ɲɔgɔnna de la a na kɛ cɛkɔrɔba limanaw k'a ko muso ma mina i den kɔni mina furakɛ fura min bɛ n bolo yan ni den ni hadamaden don a bɛ to hadamadenya la nka ni fɛn ma yɛlɛma don i b'a ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ sa ye a bɛ taa kungo kɔnɔna la limanaw ko cɛkɔrɔba in y'a kɛ nin cogoya la ko a na kɛ ko den a ye den furakɛ limanaw ko den yɛlɛmana ka kɛ sa ye k'a sɔrɔ ni limanaw o kuma in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko den i n'a fɔ Basiru Keyita directeur régional de la police ale bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na a ko den fagara de cɛkɔrɔba in u ye den faga de limanaw ka taa a su taara ye yɔrɔ min na o ye denmisɛnninw ka kaburudon min filɛ nin ye sirakɔrɔni min bɛ Loloni commune Sikaso mara la limanaw polisiw ka sɛgɛsɛgɛli la sa tɛgɛ kɛra nin maa damadɔ la gilasi feerela in b'a la maa min kɛra sababu ye ka muso in ni gilasi feerela denba in ka taa se min ye cɛkɔrɔba min yɛrɛ kɛra sababu ye a n'a denkɛ o si bɛ san 60 la bi limanaw olu de minɛna u bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la bi limanaw ni ɲɔgɔnna wale jugu minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ lawale i b'a ye nin de tun bɛ kɛ den fitininw bɛ minɛ k'o kɛ sarakaw ye nka an bɛ don minɛ ko bi ko nin waleya halisa a bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ninnu kɔni minɛna sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na maa minnu bɛ a ko la ka se ka tɛgɛ da a maa bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Suwadi Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko reflet d'Afrique a kumana a ko an bɛ sunkalo la limanaw yɔrɔ Mali ka laadaw la i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitininw bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ u k'a ma ko yogoro walima ko salawale ani yogoro ni an ka laada ko ye an ka jamana kɔnɔ yan limanaw i b'a sɔrɔ sunkalo waati a bɛ kɛ waati ninnu de la fasiri ko hali sisan ko laada in a ma wuli fiyewu a bɛ sen na
n'i ye jateminɛ kɛ yogoro yɔrɔ fɛn dɔ de don min b'an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ sunkalo tile 10 fɔlɔ mana tɛmɛ min bɛ tali kɛ fo ka taa bila sunkalo tile 27 la i b'a sɔrɔ sun mana tigɛ ka ban min ye denmisɛnnin fitininw ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min ye don so ani so i b'a sɔrɔ u yɛrɛ ka fɔlifɛnw u ye minnu dilan walima u yɛrɛ kɛmɛ ka fɛn minnu don u yɛrɛ la k'a jira k'a fɔ nin ye laada ye Mali kɔnɔ nin bɛɛ bɛ mun nɔfɛ ko jamana denmisɛnninw u ni sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ don o so ninnu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka tin k'o don maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw yɛrɛ gɛrɛ maakɔrɔbaw la hali an ka laada minnu bɛ yen ka se ka dɔ fara o laada ninnu yakubayali kan u mana don so ninnu kɔnɔ maa min se mana kɛ min ye min mana kɛ wari ye min mana kɛ balo ye i b'a sɔrɔ u b'o di nin denmisɛnnin ninnu ma n'i y'a lajɛ tile 3 min ye seli fitinin ye ale tile 3 ɲɛnajɛw la min mana di u ma u b'o de kɛ balo ye walima k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la ni waleya in a bɛ sen na a mɛnna ko min bɛ tali kɛ Jabate ale ye kodɔnba ye an ka jamana kɔnɔ yan ale ko sala wale ani yogoro k'a bɛ kɛ sababu ye hali denmisɛnninw ka laadamu ka dɔ fara a kan k'a bɛ kɛ sababu ye ka hali an ka laadaw ka dɔ fara o yanga kan an bɛ don min na ko bi hali n'a sɔrɔla ko in diɲɛ taabolo yɛlɛmana taabolo kuraw fana donna a ko la nka hali sisan a ko kɔni bɛ sen na san o san i b'a ye k'a fɔ sunkalo la denmisɛnnin fitininw olu de bɛ don du ni du a ko bɛ yɛlɛma i n'a fɔ dugu ni dugu walima sigida ani sigida kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko les échos limanaw Echo y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Rusiw fɛ yen Rusi jamana yɔrɔ Rusiw ni Ukraine bɛ kɛlɛ la nin waati in na ko a kɔlɔlɔ bɛ fɛ ka bin an ka jamana kalanden dɔw bɛ yen minnu bɛ kalan na Rusi jamana kɔnɔna la olu bɛ ka ɲini bi ko u ka segin ka na walima u ka taa dugu wɛrɛ la u bɛ dugu min na n'o ye Belgorod u bɛ kalan na yen nɔ ka bɔ yen nɔ ka taa dugu wɛrɛ la sabu ko Rusiw ni Ukraine ka kɛlɛ min bɛ sen na a bɛ n'a fɔ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ ka bin kalanden ninnu kan n'i y'a lajɛ Rusiw ka marifaciba ani min ye Ukraine olu ka marifaciba minnu bɛ ka kɛ sisan an ka kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ Rusiw ka dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Belgorod a filɛ nin Rusi ani u ka faaba yɛrɛ n'o ye Moscou ye kilomɛtiri 700 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka dugu in yɛrɛ n'o ye Belgorod ye ani Ukraine man jan sabu kilomɛtiri 42 dɔrɔn de b'a ni Ukraine cɛ n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ dancɛ yɛrɛ de la Ukraine ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ bi kalanden maa 100 ɲɔgɔn na olu de bɛ kalan na Rusi jamana kɔnɔna la nin dugu in na ko kari tɛmɛnen mars kalo tile 24 na min ye kalandenw u bɛ da ka sunɔgɔ yɔrɔ min na kalanden dɔ n'o ye Aminata Amidu Kulubali ye ale kɔni ye seereyaw di a ko la a ko missile dɔ n'o ye marifamugu belebeleba dɔ ye k'u nana ci u ka sunɔgɔ yɔrɔ la u bɛ da ka sunɔgɔ yɔrɔ min na ko kalanden maa 2 olu joginna nka a ma kɛ joginda belebeleba ye ko u ka hali dumunikɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye tobilikɛyɔrɔw ye ko o fenêtre fana k'o fana tiɲɛna o b'a jira k'a fɔ ko ninnu tɛ lakana hukumu kɔnɔna la ko bi u bɛ ka min kɔnɔ tuma bɛɛ i b'a ye mankanw olu de bɛ kɛ marifacikanw ko kabi décembre kalo tɛmɛnen san 2023 ninnu olu ko k'u bɛ nin gɛlɛya ninnu cɛ la Belgorod min filɛ n'u bɛ kalan na université dɔ bɛ yen u k'a ma ko université d'état technologique u bɛ kalan na yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko su o su dugu jɛ o jɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ kamanagan kɔnɔna la sabu u t'a dɔn su bɛ ko k'a laban cogo min na dugu bɛ jɛ k'a laban cogo min na ko Ukraine kaw ka marifacikanw an'u ka mugucikanw o de bɛ kɛ sababu ye hali sunɔgɔ tigɛlen bɛ ka b'u ɲɛna kalanden caman de fana ye nin kuma fɔ k'u b'a ɲini u ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ consulat min bɛ Mali tɔgɔ la nin dugu in na n'o ye Belgorod ye kalanden ninnu i n'a fɔ Mamadu Darame ale de ye kalanden ninnu ka ɲɛmaa ye a ko u ye wele bila consul ma Rusi jamana kɔnɔna la Belgorod ko nka u ma kala don ɲin na ka bɛn ni a ye olu kɔni tɔn bɛ makun kɔnɔna la u tɔn bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la kɔni k'u b'a ɲini maa o maa bɛ yen k'u bɛ se ka u dɛmɛ ka bɔ Belgorod ale dugu kɔnɔna la ka na n'u ye Rusi dugu wɛrɛ la k'u b'o ɲini hali jamana ɲɛmɔgɔw
faamaw k'u k'a lajɛ ayiwa nin denmisɛnnin ninnu minnu bɛ kalan na Rusi jamana kɔnɔ Ukraine ni Rusi ka kɛlɛ k'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase u ma bi kunnafoni de ye nin a ye nin bɔ Eco kɔnɔna la bi ayiwa limanaw aw bonya b'a la. Limanaw ni an bɔra yen fasɛden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le républicain ale kumana limanaw républicain ko Mali ye bolociba dɔ daminɛ boloci min bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ka bana dɔ bɛ yen u k'a ma ko rougeole ka se ka o kɛlɛ n'i y'a lajɛ boloci in a bɛna kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin 9 ɲɔgɔnna de ma minnu si b'a ta san 9 ka taa bila san 14 na n'i y'a lajɛ minisiriso min bɛ an ka kɛnɛyako kunna ni buna hadamadenya ɲɛtaa médecin colonel Asaba Jalo Ture ni gouvernement maa bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka baara in ka a koromokarili kɛ o kɛra juma tɛmɛnen